Jabu kana baden wale. Ayiwa. Ka bɔ Buguni. Togola TV. Ya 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 ko ye jama. Babi ne tɛ tɔgɔla cɛbakɔrɔ la gansan dɛ. Ne ma tɔgɔla ko kɛ den ɲɛna. Kurusikoloba jɔ ni cɛbakɔrɔ ma ni tɔgɔla. Yaya kɔnɔ ni jɔlen fana filɛ. Jalo fɔlɔfɔlɔ nana ne wele ka na ŋɔni fɔ cɛkɔrɔ. Olu ni bi tɛ kelen ye. O don a fɔra ne ko ne ɲɛna cɔncɔn so furu ko ya ko ne sigi faga cɛ jɔ ye o ko ne ka ŋɔni fɔ y'a ye. Ne la tɔgɔla tɛ ne ka ŋɔni fɔ y'a ye o ye ŋɔni wuli. Ni ka kɛ donso ye ko bulama yanni fɔlikɛ wagati cɛ a fɔra ne ɲɛna k'i ye sigi faga faga ye yan kɔnɛ ne mi la cɛ y'a lɔn dɛ nka fɔ y'a bilen y'a bilen i mana kɛ donso ye ko bulama yanni fɔlikɛ wagati fana cɛ n b'a fɔ k'i la sigi faga n'o fana ye n bɛ min fana fɔ janto n ɲɛna. Togola TV. A to n ka ba nin yɔrɔ la ten tɔgɔma dɔɔni. A to n ka yaabila fila fɔ dɔɔni dɔrɔn. E donso ye lamɛn. Jɔnka lo ma lamɛn. Togola TV ka lo fa i ka lamɛn. Togola TV. Ya kɔnɔ wulila ka don a la so kɔnɔ ni ka bɔ ka la marifa kala ta ɲɛna. Ya kɔnɔ wala wala nane wala bana kɔnɔ. K'i woloma sigi ko ko denmisɛnnin minnu ma le. I foto fata ko jɛ bolo k'i sun sun ko filɛ bolo ci. Ya kɔnɔ. Togola TV. Ya kɔnɔ sɛgɛ wula fana ni wula bana tuma min na. Ya kɔnɔ ni sigi ye ɲɔgɔn ye. Sigi ka kɛ sunɔgɔ ɲɛfɔ. Togola TV. A ko ya kɔnɛ. Ne t'o kala ye. Ya kɔnɛ. Ne t'o kira ye. Ya kɔnɛ. Ne t'o n fa ye kan t'o ba ye. I ka to dɔ soso ye janto ɲɛ kɔnɔ. Ya ya kɔnɛ. Ya kɔnɛ ka bɔ sigi kɛ maa filɛ kɔnɔ. O ne tɛ to ala ye. Ya kɔnɛ ka bɔ sigi kɛ maa. Ne ti ní tó la ye. Ne ti ní fa ye, ne ti ba ye. Ne ti ní tó tó soso ye dunuya kɔnɔ. O jurufɔ wara nalen ka bɔ kajɔla kɔnɔ k'i bɛ kɛ wulada nana i se tɛ. Ye a mana ka sigi bila sunɔgɔ la mɔgɔ ɲɛ kelen sigi mana kɔnɔ ko n'o sɔgɔ ka tɛ dɛsɛ sɔgɔ ye k'o sɔgɔ ka tɛ jajugu sɔgɔ sɔgɔ ye o kɛra jɔ kɔnɔ o baro fɔ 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 fɔ. Allo, allo. Dɔgɔma. I ka micro minɛ. L'o bɛɛ fɔli tɛ kelen ye. I ka yɔrɔ fɔ ko Yaya ye sigi bɔ yan ka a bila bɛɛ la sini sɔgɔma. Bon, an bɛ ɲɔgɔn ladi. I ma dɔw kalan ye ko e a bɛ kɛ la. Mais komi kosi tɛ n'o tɛ n'an bɛ cɛbara la, Seydou Jalo filɛ ka n'a fɔ. Adamaden filɛ ka n'a fɔ. Ŋɔnifɔla tun b'a fɛ yan ko Dawuda Jakite a taara Dirisa Kɔnɛ kɔ, ko Dirisa Kɔnɛ donso, ko fo Dirisa Kɔnɛ sogo la bɛɛ la k'a kɛ k'a kɛ Dirisa Kɔnɛ ko Amadu Kɔnɛ ma o ko fo so kɔfɛ i ye sogo faga ka na n'a ye. Amadu Kɔnɛ ka sogo faga, donso bɛɛ karamɔgɔ bɛ pan yiri la. Dawuda Jakite muso saba, i y'a mɛn wa? An bɛ ɲɔgɔn ladi. Lɔgɔkun bɛ fɛ Dawuda Jakite sala wangolo maa ka cɛ b'a fɔ cɛ k'i sabali k'a fɔ ko ka kasi. N'i ko y'a ye sigi bɔ yɔrɔ min na, komi gosi tɛ foyi tɛ, a bɛ baara la, donsow kasiya kuma dɔ bɛ n'i k'a fɔ mɔgɔ ma, a sɔn bɛ pɛrɛn. Dawuda Jakite ko ne ma ko ni Dumaga Dunbiya bɛ donso ye, adamaden filɛ, Burama Tarawele filɛ, ko ni sini lansara sera, ale b'a sogo ye. Ne ko Dawuda Jakite, ne bɛ sogo faga n'i ka kisɛ ta y'a la, ye n bɔ dugu kɔ mɛ ne ka sogo faga ka n'a bila kisɛ ta ma y'a la. Cɛya tɛ foyi tɛ, donsoya ko fila don. I ka yiri lɔ, i dusu ka gɛlɛn, donsoya baara i ka cɛ, i dusu ka gɛlɛn mɛ n'i dusu ka gɛlɛn, cɛkɔrɔba fɔ k'a gɛlɛn, mɔgɔ min k'a fɔ ko fura t'a la, fari fura bɛ fo kɛ la o maa la ka ko jɛ di mɔgɔ ma, i bɛ don ka mɛ n'a gɛlɛyara, i bɛ taa a fura bɔ. An y'a donso kuntigi de bɛ yen, n'i ko an y'a donso kuntigi ma k'a ye sogo bɔ yɔrɔ in na, bɛɛ man kan, tele man kan, an ye pan kunna, an bɛ mɔnifɔ la, an tɛ kunsi la, an y'a lalɔ yɔrɔ la. Ne lamɛnni ne m'a fɔ i y'a ye sogo la dɛ, sigi la dɛ, a ka ko min tɛ ne ɲɛna, o bonya de ka sigi bɔ ɲɔgɔn na. Jaya ne ka jɔjɔ fɔ fana wuli jɔ Yusu la jɔjɔ wala ne ma jɔjɔ sɔrɔ ma ɲɛ ye. Wara ya kɔni bɛ fɛ ka kuma, Sɛyibu Kɔnɛ baden bɛ fɛ ka kuma ka bɔ Buguni. Kɔnɛ jeliba ko ale ka kuma don tɛ bi ye. E ma mɛn dɔɔnin fɔ. Ko i ma ale bɛ dɔɔnin fɔ. Ne ma dɔ fɔ, Yusufu Kulubali su bɛ jigin. Ko n'a ma dɔ fɔ, Yusufu Kulubali su bɛ jigin ale la. Yusufu ka min kɛ donsoya kɔnɔ. Ko Yusufu ka min kɛ donsoya kɔnɔ. Ne ma da la ko donsoden bɛ sɔrɔ min bɛ se k'a kɛ. Ko a ma da la donsoden bɛ sɔrɔ min bɛ se k'o kɛ. I ka Yusufu Kulubali, i ka cɔn donsoya ɲalen ye. Ko n'i ye cɔn donsoya ɲalen ye. Cɔn donsoya. Cɔn donsoya. A tun bɛ sen naani de kunna. K'a tun bɛ sen naani de kunna. Sen kelen bɔla a la. Ko sen kelen bɔla a la. Ko n bɛ donsokɔrɔsiw fo. Ko a bɛ donsokɔrɔsiw fo. Ka kɔntɔrɔ ni manimori fo. Ko ka kɔntɔrɔ ni manimori fo. Ka cɔn donsokɔrɔw fo. Ka cɔn donsokɔrɔw fo. Ni ko ni ko ni ko ni ko. Minnu bɛ ɲɛnana k'olu fo. Minnu bɛ ɲɛnana k'olu fo. E ka ye sigifa juru bɛ fɔ ne kun ko ne ka tɔgɔ sɔrɔ a la. Ko ni k'a ye sigifɔ juru bɛ fɔ ale kun, ale ye tɔgɔ sɔrɔ a la. O sɔrɔla cɔn donsokɔrɔsiw fɛ ka se ɲɛnamaw ma. Ko o sɔrɔla cɔn donsokɔrɔsiw fɛ ka se ɲɛnamaw ma. Olu ka sogo min faga, ne tɛ se ka bɔnkɔnɔden faga. Ko olu ye sogo min faga, ale tɛ se k'o faga. Yusufu Kulubali ka ne bonya. Ko Isufu Kulubali k'ale bonya. Depuis karamɔgɔ Adama ka donsoya nin di ne ma. Ko depuis karamɔgɔ Adama ye donsoya in di ale ma. Yusufu Kulubali, ne ni Yusufu Kulubali bɛ taa réunion yɔrɔ don kelen na, Yusufu ma sigi k'a sɔrɔ ne sigilen bɛ sigilan kan. Ko n'ale ni Yusufu taara yɔrɔ yɔrɔ la réunion na, ko ale bɛ Isufu bɛ sigi, ale bɛ sɔrɔ ka sigi. Yusufu bɛ jɔ. Isufu bɛ jɔ. N'ale sigira, Isufu bɛ sigi, Isufu sɔrɔ de bɛ to yen fo k'o bɔ. Ne bɛ filila kuma na. Ne b'a karaba ko bɛɛ k'a bɛ sigi Yusufu. Depuis ne bɛ baara la. Ko depuis ale bɛ baara la. Yusufu ma sɔn se ka ne dalaminɛ tile kelen. Ko Yusufu ma ale dalaminɛ tile kelen. Hali ni Yusufu ka kuma fɔra ɲɔgɔn kɔ, Yusufu bɛ fɛrɛ k'i kɔ don ka taa, n'o tɛ Yusufu tɛ ne jaabi. Ko hali n'o ka kuma fɔra ɲɔgɔn kɔ, ko Yusufu bɛ fɛrɛ ka taa ale, ko sinɔn a t'ale jaabi. Ne nana Yusufu ka marifa sɔrɔ a bolo yan. Ko a nana Yusufu ka marifa sɔrɔ a bolo yan. Ne tun bɛ kungo rɔ, ne muso bɔra kungo rɔ ka na ji ta barasi yan, Yusufu ka donso sogo d'u ma ka taa di ne ma kungo rɔ, k'a sɔrɔ ne ni Yusufu ma ɲɔgɔn dɔn. Ko a muso bɔra kungo kɔnɔ ka na barasida la, o bɛna ji ta, ko Yusufu ye sogo d'o ma, k'o ye taa di ale ma kungo kɔnɔ. K'a sɔrɔ ale ni Yusufu ma ɲɔgɔn ye. K'a sɔrɔ ma ɲɔgɔn ye. O y'a sɔrɔ ne ni Yusufu ma ɲɔgɔn dɔn. K'o y'a sɔrɔ ani Yusufu tɛ ɲɔgɔn dɔn. Mais karamɔgɔ dama nana o bɛɛ lajɛlen ye k'o to nin. Ko karamɔgɔ dama dama nana o bɛɛ ye k'o to yen. Ka Ka na donsoya in ta ka tɔn donsobaw ka bɔ kɔdenni na, olu farala ɲɔgɔn kan. Ko ka na donsoya in kɛ tɔn donsow ka na ye, o farala donsoya in kan. Mais a ma kɛ hɛrɛ la dɛ, a kɛra balawu la. Ko a ma kɛ hɛrɛ la dɛ, a kɛra balawu la. Ala n'o cɛkɔrɔbaw barika kama. Ko Ala ni cɛkɔrɔbaw barika kama. Ɔ, yɔrɔ sumana bi. Ko yɔrɔ sumana bi. Ne tɛ se ka foyi fɔ donsoya la bi ni ma ɲɛji bɔ. Ko ale tɛ se ka foyi fɔ donsoya la bi n'ale ma ɲaji bɔ. Yusufu min ka mamana ko k'an kɔfɛ, Yusufu normalement, Yusufu tun ka kan ka an ta gosi kɛ. Ko Yusuf min ka maɲumatɔ ko kɛ olu kɔrɔ, k'a tun kan k'o ya kunsi a ka kɛ o kɛnɛ kan ko, mɛ Ala b'a latigɛ. Mais ne k'o de fɔ karamɔgɔ Seyidu minnu bɛ yan, olu ka sigi min fɔ, ne tɛ se ka bɔ n kɔnɔ ne fa ne ka juru fɔ fɔcɔ ye ne kun k'olu sigilen to yen, sababu lo. Ko karamɔgɔ Seyidu n'u sigilen bɛ yan, k'olu ye sogo min faga, ko ale bɛ yan, ko ale tɛ se k'o faga. K'ale ma deli k'o faga. Ale ma deli k'o faga. Mais n'i y'a ye a fɔra ale ko sababu dɔ don. I m'a ma sabara ne kun sababu. Mais ne bɛna dan k'u kɛ k'olu jafa. Ko a bɛna dan ku kɛ k'olu jansa. A ye tɛgɛ dɔɔni fɔ yan ko ye. Ala ni karamɔgɔ barika rɔ. Ko Ala ni karamɔgɔw barika la. K'a kɛ ka karamɔgɔ jafa. Ko k'a kɛ ka karamɔgɔw jansa. Sigidanku ye. Ko sigidanku, ko Ala sago a sago. Kalanden ka wari min di t'a da dɔn. Ko kalanden n'u ka wari min di, k'ale t'a da lɔn. Jeliba ta le ye 400 ye. Ko ne jeliba ta ye 400 ye. Ale fɛngɛbaw ta le ye 400 ye. Togola TV k'o fana ta ye 400 ye. Ni ko Jeliba baara la. Ko manumori barika lo. K'a tɔ kɛ ka donsokɔrɔsiw janfa. Ko k'a kɛ ka donsokɔrɔsiw jansa. K'a bila saya Ko ni ko ni K'a ta k'a bila i ka bara la. Saya ka baara la. Ala sago a sago. Ko k'a bila i ka bara la. Togola TV ko 400, k'o bɛ di ale ma.